kalo tile 22 o ye association étoile brillante du matin olu ka don dɔ ka ɲɛsin cɛsamuso ani falatɔw dɛmɛni ma. FMC Music ka ciden sira kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛgɛw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛ ni kitabu kumaw ye ala sira taama senuma nɔgɔbali fa ala ɲɛkɔrɔ o ye ka taa bɔ falatɔw ni muso cɛ salew ye u ka tɔɔrɔ kow la ni miirili kɔnɔna na association étoile brillante du matin AEBM ye décembre kalo tile 22 san 2025 kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin muso cɛ salenw dɛmɛni ma Noël seli hukumu kɔnɔ. Ni kɛra wali ye min jara église ɲɛminɛbaw ye minnu tun bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ. Donc n'an bɛ ni ɲɔgɔn geste kɛ ni musow ye a bɛ hɛrɛ dɔ di u dusukun ma a bɛ hɛrɛ dɔ di u ka gaw kɔnɔ ayiwa ne b'a dɔn ko ma yɛrɛ ye fɛn ɲuman ye ma ka di mɔgɔ bɛɛ ye hali min tɛ ma kɛ ma ka da tigi ye k'a fɔ mɔgɔ ma ko hɔn ala ka an bɛɛ hakili to muso cɛ sabatɔw n'u denw na ka janto u la parce que ala bɛ fɛn bɛɛ kɛ a waati la. Cette activité de l'association Barami bolodara association étoile brillante du matin fait ye tolo ye walew cɛla jɛkulu minnu b'u ka baara ɲɛsin ni wale sugu ma olu man ca i n'a fɔ muso cɛ salew walima mɔgɔ minnu hakili ɲaami don mimafɛnw fɛ walima minnu kɛlen don bolo kɔfɛmaw ye an ka sigidaw la nin ye wale ye min magara anw na kosɛbɛ ani an bɛ o wale ɲuman don lase ala ma mun ye nin wale latigɛ nin don in na halisa nin walew ka bugun ka taa ani ka yiriwa u bolo. En longévité et en prospérité. Mais yan chrétien musow bɛɛ tɔgɔ la denbaw bɛɛ tɔgɔ la ka u fo ka wale ɲuman dɔn u ka nin mili kosɔn ani n bɛ barika da ala ye u ka partenaires fana kosɔn u ye mɔgɔw sɔrɔ minnu y'u dɛmɛ donc ka u jija u ka taa ɲɛ nin baara la ani ka balima wɛrɛw fana jija minnu bɛ se ka faraw kan ou bien u yɔrɔw bɛ se ka ni ɲɔgɔn association créer cɛna ka dɛmɛni di gɛlɛyabatɔw ma n b'a dɔn k'o ka di ala ye. AEBM ka nin baara kɛra hɛrɛ ni baden kɔnɔ wa muso minnu garisigɛ donna la y'u ka nimisi wasa jira. Nisɔndiya bonyalen don ne dusukun na kosɛbɛ ne bɛ matigi fo k'a barika da ka baarakɛɲɔgɔnw fo k'a barika da u bɛ ka min kɛ anw ye an tɛ se k'u sara ala de b'u dɛmɛ. Nisɔndiyaba de bɛ ne dusukun na ɲagalenba de don o denmisɛnninw ye balo sɔrɔ nin wagati kɔnɔ an yɛrɛw kɔnɔ an bɛ dumuni kɛ an bɛ barika da ala ye ko matigi ka caman caman bila nɔ ko matigi ka baara taa ɲɛfɛ matigi k'aw bolo mɛn baara la o ye ne ka foli ye ka lasaw ala ka dugawu ye. An bɛ barika da ala ye an nisɔndiyalen don ala k'an baara taa ɲɛfɛ n'a hɛrɛ bɛ min na ala ka dɛmɛ k'an fɛ ala k'an bolokɔrɔ taa sanfɛ n'a kirikiri ka hɛrɛ bɛ min na ala k'an bɛɛ kirikiri dɛmɛ. Ka balo tila ni muso cɛ salenw ye nin ye AEBM ka siɲɛ sabanan ka ɲɔgɔn baara bolo da. An b'a dɔn ko mɔgɔw cogoya tɛ kelen ye dɔw b'a sɔrɔ ka caman dun dumuni caman caman tobi fo ka tɔw bɔ ɲama na o dɔw bɛ si kɔngɔ na n'u den hali ni fɛti bɛ yen donc o la association in n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na miirili min yɛrɛ nana ne dusukun na ka association dayɛlɛ o ye kabiri tuma jan matigi y'a bila n dusukun na ka cɛsamusow dɛmɛ ka falatɔdenw dɛmɛ ani denmisɛnnin fɛn fɛn ni a bɛ tɔɔrɔ la sira dɔ fɛ olu dɛmɛli de nare donna an dusukun na ani cɛsamusow ni falatɔdenw ka olu dɛmɛ donc an ye nin baara daminɛ a mɛnna matigi y'an dɛmɛ an ye papier sɔrɔ ka partenaires jɛɲɔgɔn ɲuman di an ma minnu b'an dɛmɛ nin fête kɛra spécialement Noël kosɔn walasa o muso minnu cɛ ta ɲana u fana bɛ se ka Noël kɛ n'u ka falatɔdenw ye ka dumuni duman tobi k'a dun o la association sera ka min kɛ o ye nin ye. Kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bamananw ko ten o de la baɲumankɛ tɔn caman farala ni association kan wasa ka dɛmɛ lase muso cɛ salenw ma i n'a fɔ cité de restauration des enfants en difficulté CRED, Africa Services Mali, Ebenezer International, AMAFEB, AGMPM o n'a ɲɔgɔnna caman ni baaraw bɛɛ kɛra Bamako ɲamakɔrɔ. Nbaranaw ko ni i tɛ hɔn fɔ ko n'i ye hɔn fɔ kan mɛn k'i man k'i kɔfilɛ bibile ko maa min bɛ ko ɲuman dɔn ni a t'a kɛ ko o ye jurumu ye o hukumu kɔnɔna na AEBM ye nin hakilina ta ka ɲɛsin ni cɛsamuso ani falatɔw dɛmɛ ma walasa k'u ɲɛji cɛ san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na ni o ye Noël seli ye
foli ka di bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ